على الله توكلت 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 على الله لما صلى توكلت على الله وينبون بدي فما أعلم توكلت على الله جونجي جيجي سمد لما صلى توكلت على الله وكم وينجيجي دك فما الله توكلت على الله دليل فونا فما الله دو توكلت على الله على جينو دبا فما الله دو توكلت على الله أنا مديونا فما الله دو توكلت على الله دني فمتي دلي ما صدو توكلت على الله وكموني ينجي سمد لما صلى توكلت على الله على كلني فمتي دي توكلت على الله توكلت an filɛbagaw ani an lamɛnbagaw an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ma ko aw ni ɲankuma bi ye juma ye marisi kalo ale tile fɔlɔ marisi kalo min ni a tɛ dogo an ka jamana kɔnɔ fiyewu san 2024 an bɛ ale la an bɛ dugawu kɛ sa ko ala k'an ka bato kɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ ala ka juma timɛko ɲuman da ni silamɛw bɛɛ lajɛlen ma min ye sarakaw ye ala k'olu bɔli nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye ala ka an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ bi sɔgɔmada in na an bɛna na dɔ fɔ an ka jamana kɔnɔna na gawokaw fɛ yen an b'an da don yen na kira labɛn dɔ bɛ sen na imigadiw fɛ an bɛ dɔ fɔ o la min ye bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na yan an na dɔ fɔ fana bamakɔ fana n'a kɔnɔna kumaw la amara maa ti kɔrɔ kalama maa ti kodɔn kalama don o don tulo bɛ taa kalanso n'i y'i den kɛ baba kumandan ye i b'i sigi n'a ye k'a bɛna lɛnpo kani i la kabi somaw siranna denmisɛnw ɲɛ k'u kɛ masa ye o y'a to denmisɛnw ye fanga sɔrɔ ka ninkura fiyɛ u yɛrɛ la ka bɛn ni u yɛrɛ ka waati natoya ye ko yɛrɛdiya yɛrɛta yɛrɛmasɔrɔ k'o bɛɛ lajɛlen sinsinna kɛ mun ye ko anw bɛ denbokarasi la min ye fa tɛ dɔ fa ye ba tɛ dɔn ba ye kɔrɔ tɛ dɔ kɔrɔ ye ko an bɛɛ lajɛlen damana ka kan ko wa ko kuma kaana bilara amara démocratie n'a ye fɛn tiɲɛ anw ka jamana kɔnɔ bɛɛ bɛ se ka i bolo ɲɛsin min ma o ye kalan ye démocratie n'a juguyara mɔgɔ ma anw ka jamana kɔnɔ o ye denmisɛn minnu bɛ taa kalanso la ye démocratie n'a ma faamuya mɔgɔ fɛ maa minnu t'a ɲɛdɔn o kun t'a kɔrɔ dɔn o ye o ekɔliden kelenw ye Musa bin waati an bɛɛ y'an disi waaya ka wuli k'an jɔ ko fo hakɛw ka dafa kɛlɛ kɛcogo kɛlɛ faamucogo kɛlɛ bolodoncogo musow ni denmisɛnw olu de kɔni ta kɛra a sara jugu ye amara Musa binnen maa fɔlɔ minnu nɛgɛnna k'a f'u ɲɛna k'u k'u sigi ko u ka ko bɛna lajɛ ji ɲɛma jɔlen na o ye ekɔlidenw ye kalan jasira sabula kalansow bɔra ekɔli karamɔgɔ tɛ bonya kalanso kɔnɔ min ye directeur tɛ bonya kalanso kɔnɔ k'a sababu kɛ mun ye k'u ye AEM mɔgɔw ye k'olu ye AEM tɔndenw ye n'olu ye min kɛ i b'a ta olu ka dabada ma amara ekɔli karamɔgɔ joli bɛ yen k'o lebura k'o malo k'o danbe bɔ a la AEM ko sababuya la
amara kalanso joli kɔnɔna na mɛtiri wo denmisɛnnin wɛrɛ wo olu ye degun min sɔrɔ IEM ko kɔnɔna na a waati fo ka na se bi ma Musa binna mun fɔra ko kɛmɛ sira la ko IEM ka laɲini ko a bɛɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ nka a kɛra cogo di o IEM o de nana kɛ wara ye sisan kalanyɔrɔw la wara min n'a tɛ se maa wɛrɛ ma dɛ a yɛrɛ denw a yɛrɛ dungaw a yɛrɛ kan ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛ minnu ye o sira suru ye mun ye sanayɛlɛ kalansow la an ye mun ye IEM birosigi o birosigi amara jolibɔn bɛ k'a la marifa bɛ ci a la degun bɛ ye a la bɛɛ lajɛlen b'i ta sɔrɔ a la hali feerelikɛla minnu bɛ kɛnɛ ma futinɛ k'a sinsin k'a gulon don a waati n'i ma fili a guwanen kosɛbɛ Amadu Tumani Ture tile la u ye komisiyɔn dɔ sigi ko yaasa ko ka se ka balawu duga ekɔli kalansow kɔnɔna na olu ye mun fɔ ko faso ko a jɔyɔrɔ foyi tɛ sanayɛlɛ kalansow kɔnɔ ekɔlidenw de sago bɛ fɛn bɛɛ la bursi ko internat ko kantini ko imprimanti ko u tɔ kun tora dɔrɔn u ka kalan yɛrɛ kɛ sa u yɛrɛ kun ekɔliso kɔnɔna na yan sanayɛlɛ kalansow la a yera k'a dɔn k'a fɔ hali denmisɛnninw n'u ko k'u tɛ nɔti min fɛ a bɛ falen n'u ko mɔgɔ min bɛ paase bɛ paase IEM mɔgɔw taara ka don ekɔliso gestion na amara k'o fangaba di u ma Amadu Tumani Ture ye mun kɛ a ye maa mafalen dɔw ta k'olu sigi olu ka ɲɛma o kun ye Seru Idrissa Traore ye professeur Jala Konate ani professeur Abdoulaye Dabo k'u ka baara kɛ ka hakili jagabɔ kɛ san 2000 amara ani 11 ATT bɛ fanga la u ye kimɛli kɛ u k'u ɲɛ bɛ balawu ni sitanɛ min na u ka IEM ci mun nana fɔ IEM tɛ se ka ci IEM ye min ye tɔnba don tɔn min don kɔrɔ b'a la a ye démocratie kɛlɛ kɛ a ye baaraw kɛ a ye jɔyɔrɔw sɔrɔ a kan ka to yen sabula maa minnu ye a hakilina sɔrɔ olu yɛrɛ caman bɛ fanga kɔnɔna na bi n kɔrɔkɛ Cɛbilen Dramé hakili a y'a défendre dɔ kɛ Assemblée nationale la waati dɔ la IEM kana se ka ci nka bi IEM min bɛ yen bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la n'a ka ɲi an ka kalanko de ma n'a ka ɲi denmisɛnninw yɛrɛ de ma san o san Badalabugu commissariat n'o ye 4e arrondissement ye n'u taara Zole da Badalabugu kulu sanfɛla ekɔliso la u ni min bɛ bɔ ala minɛn ɲɔgɔnna tɛ Kidali i hakili tɛ maramafɛn sugu la u bɛ jigin n'a sugu bɛɛ ye ka bɔ sanfɛla in na san o san n'u ye mɔmɔli kɛ ɲinan IEM biro sigi la premier arrondissement mɔgɔw ye marifa minɛ mɔgɔw la kuna siningo k'u taara kulu sanfɛ ye Badalabugu ka taa kamalen dɔ bɔnɛ a nin na ɲɛmaaya sigi denmisɛnnin kunda minnu kan ka kɛ an ka siniɲɛsigi ye ni olu bɛ marifa ta o tuma ni parti politique ta sera u tɛna bɔmu ta sa wa u tɛna drone ta ɲɔgɔn kama yan wa maa min taara k'e taara dɔɔni ɲini i taara kalan kɛ ka se ka ko faamu ne ka baara bɛ bɛnnen don marifa ta ni marifatigiw ma nka dɔ bɛ an ka kalan ɲɛmaaw la dɛ tiɲɛ baden fɛn tɛ dɛ Amara maa minnu bɛ yen tuma o tuma n'olu ni IEM ɲɛmɔgɔya ka kan ɲɛtugu bɛ k'a kan k'a ta k'a di maa ma min ka di faamaw ye o kɛra IEM kɔnɔna siɲɛ caman jama n'i ka mɔgɔ bɛ to yen fanga n'i ka mɔgɔ bɛ sigi walima politiki mɔgɔ dɔ ka ko o b'a sagona mɔgɔ ta ka sigi ni min nana fanga la o bɛ IEM d'a ka mɔgɔ ma ni min ye fanga sɔrɔ o b'a lajɛ cogo sugu bɛɛ la maa ka don IEM kɔnɔ min b'olu dugɔ kuma fɔ jama fanba o bɛ kumaniya o kɛra san caman IEM yɔrɔ dɔw bɛ yen n'i b'olu kunna e kɔni bɛ ni directeur tɛ maa si tɛ sanfɛ wa hali o directeur yɛrɛ n'i donn'o kan ni min ye o bɛ ɲɛnabɔ marifa bɛ maa min bolo a nɔfɛmaw ye marifatigiw ye waati dɔ la IEM ɲɛmɔgɔ dɔw yɛrɛ tun bɛ u tɛ taama u kelen n kun bɛ tile dɔ la waati min n'an kun bɛ émission kɔni ye kataba naani don bɛɛ tun bɛ jɔrɔ e bɛ se ka nin ɲɛnabɔ cogo di n ko ne yɛrɛ y'a kɛ ka tɛmɛ u ni marifatigi tɛ don anw kan yan
a santan ye nin ye ninnu ye nin baara in kɛ k'a di u ka laɲini ko min ye école sanayɛlɛ kalansow ye o y'a sɔrɔ san gannen don k'u k'o san in bɔ yen pewu filanan min ye universitéw ye ka olu datugu sabanan min ye école karamɔgɔw ye k'olu dɛmɛ yaasa u yɛrɛ bɛ se ka u ka baara kɛ u ni lafiyalen u ka sabanan ye naaninan ye mun ye ko ka IEM ci wagati kɔnɔna na wagati min b'a to a kɛlen don balawu tɔn ye a kɛlen don sitanɛ tɔn ye yaasa a kana na kɔlɔlɔ lase denmisɛnninw ma u ka duurunan ko ka fɛɛrɛ ni dabali ta ka sigi sen kan yaasa école kalanso la écoledenw bɛ musaka minnu sara a ka kɛ u yɛrɛ ni dungola ko ye k'u ka fɛn fana sigi sen kan min b'a to écoledenw yɛrɛ bɛ se ka u yɛrɛ ka baaraw kɛ cogo min na k'u ka kalanw kɛ k'u ka diplôme sɔrɔ wolonfilanan ko ka ko sigi sen kan ko min b'a to école karamɔgɔ bɛ bonya a ka baara kɔnɔna na ni maa maa y'a kɛ hali ni bɛ IEM na i ka ɲangi u ka kɔnɔntɔnnan ka kalansow k'u lakana k'u kɔlɔsi polisilakaw walima ka brigade dɔw sigi sen kan min ni faso yɛrɛ b'i hakili to o la yaasa école karamɔgɔw siran ka bɔ u la a tannan ko ka tile dɔ sigi don dɔ sigi don min n'u bɛ seli ka yafa deli kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa min ye IEM ye a kɔlɔlɔw a kana se ka yɛlɛ denmisɛnnin tɔw kan a tanni kelen na ko waleya fɛn fɛn talen filɛ nin ye nin baara in hukumu kɔnɔna na ko jamanakuntigi yɛrɛ ka k'a lawaleyabaga ye amara nin sigira sen kan septembre kalo tile 17 san 2021 san 2011 2011 maa minnu y'a baara kɛ a ko président de séance tun bɛ maa min bolo o ye Sodi I Traoré ye min ye comité président ye o ye professeur Jala Konate ala ka hinɛ a la Jala fatura o tɛ de maa min bɛ yen ni o tun ye secrétaire de séance ye o professeur Ablaye Dabo ye ninnu ye nin baara kɛ ka di jamana ɲɛmɔgɔ ma o y'a ta k'a bila tiroir kɔnɔ bi o IEM kelen o de ye mɔgɔ faga wa u y'a yira sisan sa komi o kɛra ko k'a tɔn ci m'a f'i ye n'i den kɛ Bamakuma na a bɛ impôt kan i la wa n'o tɛ fɔlɔ ni fanga kɔni kun ko sira bɛ b'i kun cɛ ma e de bɛ ji ni safinɛ ɲini ka k'a la n'o tɛ sira bɛ bɔ dɛ fanga ka segin a ka fangaya la denmisɛnnin fitininw caman de bɛ ka taa sanayɛlɛ kalansow la sisan o don ko an bɔra IPR la ne yɛrɛ kun ɲɛna ko IPR ye mɔgɔkɔrɔbaw de ye nka ne taara minnu sɔrɔ yen vraiment hali sinji kasa b'a dɔw nɔfɛ mais ni olu taara k'u bɛ taa kalan kɛ ni marifa de bɛ taa olu dala don o don fanga k'a jɔ a jɔyɔrɔ parce que IEM sigi bɛɛ kɛra balawu ye sisan amara n'an bɔr'o la kamalennin dɔ si bɛ san 22 la ale su de taara ye kɔlɔn kɔnɔ motikaw fɛ Mɛdinɛkura u ka kin bɛ n'u b'a fɔ Mɛdinɛkura wa ko a somaw olu kun y'a ɲini tile 3 ka kɔ o ɲɛ kabini kari tɛmɛnen u bɛ k'a ɲini a yira k'a fɔ ko kamalen kɔni ko a fara de ko k'a fili kɔlɔn in kɔnɔna na a sara kun min na sa o kɔni ma dɔn fɔlɔ nka min ye Mɔputi gendarmelakaw ye olu kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw daminɛ siganama 2 u sera ka u bolo da olu kan ministre min bɛ kalanso kunna ko IEM ka baaraw ko olu dulonna fɔlɔ k'a sababuya kɛ min ye IEM maaw ye u tun ye wulikajɔ kɛ sanayɛlɛ kalanso la n'u b'a fɔ ma ko FSEG ye écoleden dɔ bɛ yen n'a bɔra Sikaso ka na a ka kalan na a tɔgɔ ye ko Mohamed Traoré u b'a fɔ ma ko Medmo ko ale kɔni fatura wulikajɔ ninnu senfɛ n'o ye IEM ale ka baaraw ye k'u ye kamalen kɔni fa kulu sanfɛla la ye ale tun bɛ kalan na n'o ye FSEG ye maa minnu y'a kɛ sa ko u y'a jira k'a fɔ ko olu ye écoledenw ye u bɛ écoleden tɔnjɛkulu la kamalennin ale nana ka bɔ Sikaso a ye baki sɔrɔ salon k'a bɛna a ka kalan kɛ n'o de su tatɔ filɛ ka taa segin a somɔgɔw ma fanga k'i jɔ a jɔyɔrɔ a ko ka ɲɛɲini a ka sɛgɛsɛgɛ yaasa ni ɲɔgɔnna a kana na kɛ minisiri min bɛ camancɛ kalansow kunna n'o ye enseignement supérieur ye ale ye bataki bɔ kunu k'a yira k'a fɔ ko IEM a ka baara bɛɛ lajɛlen dulonna ale ka yɔrɔ la olu fana m'a ci dɛ parce que cili in a na kɛ o na bɔ je le répète fan fɛ ou bien yɔrɔ wɛrɛ fan fɛ sa kɛ ni tɔn don k'a tɔn bɛna kɛ maafa tɔn de ye an denw tɛ se ka taa ekɔli la u k'a lajɛ dɛ n'a ma ɲɛ o kɔ
u ka yɛlɛma k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye fɛn min ni biro sigiti y'a ko la n'a bɛ se ka to cogo min na u kɔni ka fɛɛrɛ dɔ tigɛ fɛɛrɛ dɔ ka ɲini a ko la baara min kɛlen filɛ nin ye u ka nin bila sen kan amara n'an bɔra yen douanelakaw olu ka brigade mobile min bɛ yen n'o ye brigade d'intervention ye olu bɛ min olu sera k'u tɔgɛ da aw ka mayonnaise min bɛ yen petit matin ale tɔni 4 a ma fɔ k'a ma ɲi dɛ u tun bɛ fɛ ka don n'a ye yurugu sira de fɛ petit matin yɛrɛ dɔrɔn tɛ u y'a yira fana k'a fɔ ko petit matin tigi a minɛna commerçant dɔ de bolo a bɛ bɔ Moritani min ye wari in yɛrɛ ale ni furakisɛ minnu bɛ yen n'o ye comprimés ye o kɔni a tun bɛ ka bɔ n'o ye Mali cɛmancɛ de la o bɛ taa se fo 3 millions ɲɔgɔnna ma furakisɛ la yɔrɔ furakisɛ kɔni taa n'a ye Mali cɛmancɛ la furakisɛ o kɔni dɔnna sa dɛ ko douanelakaw bɛ min mɔgɔ k'olu sera ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka o minɛ conseil supérieur de IMGAD n'o ye IMGADw ye olu y'a yira k'a fɔ ko nin kalo in tile 2 a n'a tile 3 n'o ye marisi ye olu bɛna lajɛba kɛ Kidali kɔnɔna na bɛɛ ni kelenya o bɛ se ka sinsin cogo min u y'a yira k'a fɔ ko min ye burudamɛtɔn fɛn fɛn b'an ka jamana kɔnɔ arabutɔn fɛn fɛn b'an ka jamana kɔnɔ bamananw sinafɔw miyankaw bozow filaw ko nin bɛɛ lajɛlen welelen don Kidali o ma anw komi an ye bamanan an bɛ se ka taa kɛ ko a kɛ kun ye ko dialogue min sigira sen kan o ka se ka lawaleya Kidali kɔnɔna na maaw k'a dɔn k'a fɔ ko jɔyɔrɔba min bɛ maaw la Kidali kɔnɔna na Amara k'a dara wuli ka bon o tɛmɛnen kɔ dialogue yɛrɛ u b'a fɔ min ma ko a table ronde terme de référence o baaraw kun cɛra kunu CICB la n'Ala sɔnna a ma ntɛnɛn don u bɛ t'o di jamanakuntigi ma o y'u ka baara kun fɔlɔ o nɔgɔyalen filanan bɛna kɛ mun ye sisan ka jigin ka taa anw jamanadenw ɲininka an fɛlaw la an ka kow la an b'a fɛ baara ka kɛ cogo min Amara u bɛna to o baara kɛ n'Ala sɔnna a ma min mana b'o la an na o da maaw tulo kan Gawokaw fɛ yen moto zone dɔw minɛna Gawo commissariat filanan ni o ɲɛmaaya bɛ commissaire divisionnaire Sulemani Ture bolo ale n'a ka cɛ dɔw kabini ntɛnɛn tɛmɛnen u ye wulikajɔ daminɛ ka Gawo fan bɛɛ lajɛlen munumunu sabula Gawo kɔnɔna na Amara n'i ka moto jɔ dɔrɔn u bɛ taa n'a ye e y'a jɔ a n'a ka tunu si tɛ kɔrɔ n'i ma farati u bɛ taa ni e yɛrɛ ni moto yɛrɛ ye o la sa commissaire ale de y'a ka cɛ duman dɔw fara ɲɔgɔn kan n'o ye Solo Ture ye a ko he a ye wuli k'a jɔ dɛ nin se ka laban dɛ Amara u ye mɔmɔli daminɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a guana ka gua dugudenw y'a dɔn k'a fɔ n'an ma fɛn fɔ ninnu ye u tɛna na yan nali dabila koyi su ni tile commissaire n'a ka maaw bɛ munumunu na sigana yɔrɔw la u ye maa siganama u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ u ye maa siganama moto 8 u sera ka o sɔrɔ katakatanin kelen n'u b'a fɔ Gawokaw b'a fɔ ko barabarita u y'o kelen minɛ ani siganama maa 4 o maa 4 u y'a yira fana k'a fɔ ko olu ni bolimafɛn ninnu tun bɛ olu bolo u kelen ka da o la tuma min na u ye wulikajɔ tɔ sɛgɛsɛgɛli daminɛ koyi u ma da o ma u ye dɔ fara a kan tuguni fo ka taa ye k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ nin ko ninnu kɛ u bɛ yɔrɔ min u bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na ani u ni maa minnu bɛ jɛ k'a kɛ o de la sa min ye polisilaka ninnu ye u ko u tɛna na sɛgɛn u tɛna na ɲinɛ maa 4 minɛlen kɔfɛ Gawo kɔnɔna na k'u bɛna na kow to sen na min ye général de brigade général de police nationale n'o ye policier yɛrɛ directeur ba ye Sulemani Traoré ko ale ka hakilina n'a ka miirina ministre Dawudu ni ale bɛ lakana ko kunna an ka jamana kɔnɔna na k'olu ye min fɔ polisiw ye ko o de ye nin ye o de hukumu kɔnɔna na sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye maa 4 minnu minɛna u b'u di sariya tigilamaw ma yaasa u ka se ka fɛ ko wa ko u tɛna na da o ma dɛ k'u bɛ ka sigasiga kɛ maa o maa la n'o ye bandi ye walima ko kojugukɛla ye Gawo kɔnɔna na min ye 2e arrondissement policiso ye Gawo ni commissaire divisionnaire Ture Sulemani Ture ko u tɛna na o tigiw to yen tuguni k'u na wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen se ka se a dan na a kɔni ko k'a bɛ dugudenw fo maa caman y'u dɛmɛ baara in na yaasa u ka se ka bolo da a ko kan cogo min na ka ninnu minɛ k'u dagabɔ u da la Algérie ani Algérie dancɛ la u ka dugu min bɛ n'u b'a fɔ ma ko Bozi u ye wuli ka jɔ kɛ yɛrɛ Amara nin kalo in tile 22 tarata tɛmɛnen
a bɛ fɔ min ma ko exercice militaire Mali ni Algérie dancɛ la k'u ka wolomasiri tabaw ka ɲɛma ale yɛrɛ tun bɛ exercice in kɛnɛ kan waleya in bɛ ka kɛ yɔrɔ min na Mali ale ni Algérie ni waati in na bɛn tile tɛ yen dugu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma sa ko Badji Mokhtar n'u dɔw b'a fɔ ma ko Borj Badji Mokhtar ko waleya in kɛra yen de cɛncɛn fuga ale cɛmancɛ la ale ni kuluwow kɔnɔna na yen k'u ye u ka wulikajɔ ye k'u y'a tɔgɔ da ko tempête du Hogar 2024 u ka finitigiw kɔni nana sa waleya minnu fɔra u ka ministre fɛ n'o y'u ka wolomasiri tabaw ka ministre ye k'u ka sɛgɛsɛgɛli ni fɛn minnu kɛ ani ka se ka ɲɛbila baara minnu kɛ n'o ye exercice ye amara u ka force spéciale u ka hélicoptère u ka maa minnu bɛ yen n'olu ye parachutiste ye sa k'u nana n'olu bɛɛ lajɛlen ye olu kɔni ye u yɛrɛ bila u fila ni dɛbɛ la o yɔrɔ ninnu na ye ko nka k'u bɛ ka wulikajɔ kɛ yɔrɔ min ko ninjuguya wale ni bamaɲca wale kɛbaw ka daga yɔrɔ don olu ka daga don olu sigiyɔrɔ don ko tuma na ko Algérie n'olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nin ko in na wa ko nɔn tɛ k'u bɛ ka nin wulikajɔ kɛ tuma min Mali armée a n'a dɛmɛbagaw ko olu fana bɛ nin baara kelen de la o yɔrɔ kelen na ye ko nka Mali ta ko fila t'a la i y'i kun bɔ drone b'a mago don i la ko Algérie kɔni ye min kɛ ko o kun ye mètre ko kilomètre 15 o de b'a ni Mali frontière cɛ u mana Mali fanba surunna na k'u y'u ka baara kɛ ye ko nka don nataw la k'a ka dɔn k'a fɔ ko Algérie bɛ ka nin baara min kɛ nin ye ko kunfɛ baara tɛ k'u bɛ k'a kɛ ko dɔ ɲɛbila ye ko nka ko n'a kɛra cogo o cogo ko Mali armée k'o fana na bɔ a kalama ko sabula k'o fana bɛ yɔrɔ ninnu na ye 300 don wa 300 de don a b'a wele cogo 300 tɛ Faransiikaw ka ministre min bɛ yen n'o b'u ka dugu jamana ko kɔnɔna kow ɲɛnabɔ k'a bɛna 300 ka Faransi nationalité minɛ a la Amara aw b'aw disi gosi k'aw ye nin ye aw ye nin ye ja aw yɛrɛ Faransi papier wa i b'a dɔn ko nin nationalité ko kuma in cayalen don a cayalen don dɛ jamana damadɔ kɔni bɛ yen ne m'u faamu i ye Beninka ta a kunnafonidila fara activiste kan u da bɛ wali jamanaw de kuma na i ye Camerounais ta a activiste fara a ko wɛrɛ kan u da bɛ jamana wɛrɛw de kuma na i ye u ka mɔgɔ ninnu tɔgɔ ye di minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ta n'u bɛ fɛnw kɛ ta kosɛbɛ olu n'i y'u ta u bɛɛ lajɛlen da bɛ jamana wɛrɛw kuma de la i b'a fɔ ko gɛlɛya t'u ka jamana kɔnɔ faso b'aw bɛɛ la baso b'aw bɛɛ la wa u bɛɛ dagalen don Faransi ye de fana han u bɛ nin kumaba in bɛɛ la u bɛ Faransi de ne m'o de faamu a ye sigi aw ka taa Togo aw ka taa Benin aw ka taa sigi aw faso la aw ka baara kɛ yen mais tɔw bɛ risque de ta o baara bɛɛ la risque de don parce que i bɛ kuma min na don o don e bolo ko i ka di bɛɛ ye di non i man di bɛɛ ye dɛ i bɛ mɔgɔw degun i bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ nka aw b'o kɛ k'aw dalen to Faransi aw bɛ fɛn fɔ mais 300 u ma deli k'a minɛ k'u b'a bɔrɔtɔ Sénégal de ko ka 200 bɔ a kan k'a kɛ 100 ye de k'ale ye Français o y'a bila ale ma se ka kule k'ale ye Beninka ye Ala k'a ɲɛ k'a d'a ma bɛɛ bɛ faamuya ka ko Irisikaw u ka ministre min bɛ yen n'o bɛ faso ka kuma lase kɛ ni o ye porte-parole ye Maria Zakharova a ko Emmanuel Macron bɔra ka kuma minnu fɔ nin waati laban in na ko Macron yɛrɛ tɛ ko kalama yɛrɛ ko min ye OTAN sɔrɔdasiw ye ko bi ko m'olu bila Ukraine kɛlɛ la koyi k'u bɛ yen a mɛnna ko nka ko Macron bɛ ka min fɔ ko olu b'o kalama ko maa min n'a b'a yɛrɛ kalama politiki ko la kɛlɛ ko la k'o tɛ se ka wuli ko ka nin kuma ɲɔgɔnna fɔ ko nka k'olu bɛ min nɔfɛ sisan k'o ye k'a dɔn k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ Macron ka kuma in farajɛla jamana n'o ye Union européenne ye n'u bɛɛ lajɛlen jamakan de don n'u ka jamanakuntigiw bɛɛ lajɛlen jamakan de don ko Irisi bɛ fɛ ka o de faamuya Amara wa k'o kɔfɛ fana k'u b'a fɔ Macron ɲɛna k'a ye kuma min fɔ k'a k'a jija ko sabula ko olu fana Irisi jamanaw bɛ Union européenne kɔnɔ olu y'u wele ka ban k'a f'u ɲɛna k'u sen tɛ nin na u bolo t'a la u tɛna kɛlɛkɛcɛ bila ka taa ko n'a kelen ka kuma don walima n'ale de ye farajɛla jamanaw n'o ye Union européenne
na le wa wulu masiri tabaw ka ɲɛmɔgɔ ye a k'o fɔ olu irisikaw ye o sigilen no k'o de kɔnɔ amara ɲ'a fɔ ya sɔrɔ ngo makaronga ni wuli ka jɔ ye a kan tɛ irisi ma AES jamanaw k'u labɛn makaronga yan kuma in bɛ AES de AES mɔgɔw k'u labɛn an ka dulatila min bɛ Crystal Palace n'o ye Ngilɛw fɛ yen o tɛ ya Cheikh Dugure ko min ye contrat min kuma ni Crystal Palace cɛ e ko dɔ ma fara ka taa bila san 2029 na de min ye waliya in kɔni ko a kɛra Premier League n'o ye Crystal Palace ye ko y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko Cheikh Dugure ka contrat n'o ye malien ye ko a mɔnɔbɔla u y'a yira k'a fɔ ko Cheikh Dugure k'a bɔra Lens de la ka na min ye ninnu ka nin yɔrɔ in na ye iya a ka wari ka ca dɛ nin bɛɛ bɛ d'ale kelen ma euro wari $22,000,000 ko o de y'a ka sara ye ko contrat kura in ko a y'o signé ko wa ko a bɛɛ lajɛlen bɛ to senna sa ko fo juin kalo san 2029 ko a bɛ to senna fo ka taa se o ma ko bi n'Ala sɔnna a ma ni juma jiginna Premier ministre Choguel Kokala Maïga k'a bɛna na laseli kɛ AES CEDEAO min ye accord d'Alger k'a bɛ kɛ Palais des Sports ale kɔnɔna na min ye nɛgɛ kanɲɛ 15 ko bɛɛ lajɛlen welelen don bɛɛ ka ye a kɛnɛ kan yaasa mɔgɔ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min jɔrɔna min bɛ mɔgɔw la o bɛ se ka ban cogo min M5 RFP Mali kura ko yalama an kan ka wari kura sigi sen kan wa o y'olu ka baro sigi ye min bɛ kɛ sini sibiri nɛgɛ kanɲɛ 10 pyramide de souvenir la Bamako an b'a fɔ mɔgɔ ɲɛna M5 RFP Mali kura o ye Koniba Sidibe Modibo Sidibe Madame Sika Atuso Mohamed Ali Bachili Cheikh Umar Sissogo ani jɔnni wɛrɛw tuguni olu y'a la kumabaw ye dɛ wala olu de ye M5 RFP Mali kura minnu kun ko ko Choguel man ka to tɔn ɲɛmɔgɔya la M5 ɲɛmɔgɔya la ko fo k'a di maa o maa a bɛ se k'a baara kɛ a kɔfɛ ale k'a ka premier ministre ya baara kɛ Ousmane Serif Madani Aidara kalo 3 ni tile 10 kɔfɛ a bɛ k'i sɛnsɛn ka bɔ États-Unis kaw fɛ yen k'i kunda Bamako kan kunun ko k'a ka pankoro jiginna wɔlɔfɔw fɛ yen a ko k'a tɛ don pankoro wɛrɛ kɔnɔ koyi k'a b'a tɔ kɛ sira fɛ ka na avion mana ale ye o ko n'Ala sɔnna ma ko min ye Serifukɛ ye k'a kan ka don an ka jamana kɔnɔ tile 2 in na Segukaw olu fana sigilen don k'a kɔnɔ sabula a ka mawuludu min bɛ kɛ Segu san o san yanni sunkalo cɛ o kan ka kɛ dɔgɔkun nata in na an bɛ dugawu kɛ ko Ala ka se n'a ɲuman ye min ye Ousmane Serif Madani Aidara ye a kun taara États-Unis kaw fɛ yen ninnu ka bolofara dɔ bɛ yen n'o ye chrétien diinɛ bolofara dɔ olu de kun y'a wele a taara ka ɲɔgɔn yira nka o kɔfɛ a yɛrɛ ansar minnu bɛ États-Unis yɔrɔ caman na a taara ka taa ɲɛda olu fana kan donc a sigilen don a bɛ segin ka na Sualabaya Aidara an ye kibaruya sɔrɔ k'a bilara ka taa ka so Suala bɛɛ lajɛlen ma dɔn k'a fɔ k'a kun minɛna a bɛ wagati damadɔ bɔ a kun ye liberté provisoire demandé o ma sɔrɔ o kɔfɛ a nana ye k'a fɔ ko a fari man di a la u y'a bila ka na Bamako clinique dɔ la yan kunungo a balimakɛ n'o o ye Abdul Karim Aidara ni bɛɛ lajɛlen ma wele ko Tyson an y'ale sɔrɔ nɛgɛjuru la a ko tiɲɛ don k'a kɔrɔkɛ labilara k'a bɛ so an bɛ dugawu kɛ a ye Ala k'a kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma Amara bi juma in an bɛ sɔgɔmada in na taa o jɔ yan an ka radio partenaire minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'u bɛɛ lajɛlen fo Majura TV maaw k'olu fo Bananbakaw fɛ yen olu fana bɛ wuli ka jɔ baara ko ye Amara c'est dimanche don u ye pont min jɔ an'u ye baaraba minnu kɛ u yɛrɛ ka dugudenw ka wari bɔlen ka baara minnu kɛ Bananba kɔnɔna na Tuba kɔnɔna na u bɛna taa olu kurunbɔ karili kɛ min mana bɔ o la min Amadu Sila ye ale bɛ Majura TV an n'a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ale na olu da an tulo kan an ka se ka olu lase jamanadenw ma sabula ninnu ye waleyaw ye waleya minnu ka ɲi dugudenw yɛrɛ ka wari bɔ u kun k'a don k'u faso baara kɛ o de cɛ ka ɲi kosɛbɛ Ala ka tile hɛrɛ d'a ma Ala ka sabali ɲuman kɛ an bɛɛ lajɛlen ye alallahi tawakkaltu alallah jongi jigi simme fama alallahi tawakkaltu alallah ala dunga sunni kuna dashi tuko tawakkaltu alallah alamani soche kuna dashi tuko tawakkaltu alallah adama
mi son katlaki kuna da tawakkalitu Allah alamani son ce kuna da shi to ko tawakkalitu Allah sai tawakkalitu